aw bisimila an ka micro kana aw balimamuso n'aw denmuso animatrice Dina do toujours micro territoire Mali kunnafoni TV sanfɛ bita a bita ma nɔgɔn dɛ bita an bɛ jeunes de kan Mali jeunes minnu bɛ n'u sigilen don u b'a ta sɔgɔma fo wula fɛ u bɛ te min na baarabaliya de b'u bila te min na wa ou bien mun b'u bila te min na donc an nana gɛrɛn dɔ la an bɛ n'olu hakilina ɲininkali kɛ u ka se ka réponse ɲuman d'aw ma nin ko in na n'o tɛ nin kelen bɛ k'an bɛɛ de kɔmana fili sisan. Ya me fera ɲininkali de tɛ wuli mun de bɛ ka sisan jeunes bila u ye a ta sɔgɔma fo sufɛ u bɛ te wuli. Mun bɛ ka jeunes bila ka bila te wuli la ka bila sɔgɔma fo sufɛ ka te wuli fugariya tɛ o an y'a ɲini an m'a sɔrɔ n'an bɛ wuli an bɛ taa sugu la o kelen don o wulila ka na ko concours ka taa sɔrɔsiya la an wulila ka taa an ka dépôt kɛ yan yɔrɔ la an ye bilan min don dépôt ko na yɔrɔ n'a taara an tɛgɛ kɔnɔ bi a bɛ nafaba de ɲɛ anw ye ka daminɛ kɔri kelen tɛ kɔri fila tɛ kɔri saba tɛ o yɛrɛ bɛ ka kuma na u b'a fɔ an kana dépôt kɛ kɔri saba ou kɔri fila la mais an m'an tulo ja ka taa an ka wari don papier la ka don kɔri min ka ca ni kɔri duuru yɛrɛ ye i tɛna kelen sɔrɔ i tɛna fila sɔrɔ duuru kɔnɔna kɔni i kan ka se ka kelen kɔni sɔrɔ mais n'a fɔ ko k'i bɛ taa boli la e ni min yɛrɛ taara boli la a ye boli daminɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa boli ban olu t'olu yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ ye lisi kan yɛrɛ ni i bɛ dɔw yɛrɛ tɔgɔ ye lisi kan ni ja cɛ ni boli yɛrɛ i t'o dɔn yɛrɛ olu bɔra min o tuma olu ka papier don jinɛya la ou jinɛmoriya de don an kɔni bɛ yan se t'anw ye foyi t'an bolo an ye wari min don papier na n'i y'a segin an ma a bɛ nafaba ɲɛna fugariya tɛ tebili tɛ fugariya yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ nɛgɛ ta fo fantan de bɛ k'an bila nɛgɛ ta la k'an kɔgɔ i y'a mɛn donc n'i y'a mɛn ka nɛgɛ tan dɛ dimi de bɛ k'an bila nɛgɛ tan na fo solution t'an bolo solution de b'an bolo a se bɛ fantan yan fantan jo tɛ foyi la hali ne yɛrɛ bɛ ni bɛ ka kuma tigɛ hali ni président tulo y'a mɛn fu de don donc ka fɔ an bɛ ka te wuli ka sigi sɔgɔma fo sufɛ fugariya tɛ wa an fana bɛ bɔ ka taa dɔɔni ɲini dɔɔni min fana bɛ taa ɲɛna min nana ye so bon an fana mago min na ka yɛrɛ arranger fana o ko dépôt fana tɛ ka ɲɛnabɔ donc ne bɛ solution ɲini ko la o ka ɲɛna ko la n'o tɛ ka ɲɛna ko la fana o ka ɲini an k'an yɛrɛ sɔrɔ e cɛ bɛ vɛsimasi turu fila kɛ walayi kɛnɛya dan y'a ta ye ni kɛnɛya ko kɔni don o kana na jɔ ko o taara fɔ ko drogue b'an sugunɛ la ka na to ten o drogue t'an ka sugunɛ la dɛ walayi drogue t'an ka sugunɛ la cɛ bɛ vɛsimasi turu fila kɛ walayi kɛnɛya dan y'a ta ye donc i b'a ta k'a lajɛ ni mɔgɔw bɛn bon ye i bɛ taa sɔrɔ a majorité sportif sport yɔrɔ e bɛ t'i yɛrɛ faga pompe la k'i yɛrɛ faga bulo la k'i yɛrɛ faga flexion na e bɛ na i woro kumunen la i bɛ tila tuguni ka n'i sigi e tɛ fɛn sɔrɔ i bɛ tila k'e bɔ a kɔnɔ tuguni ko o kan ka mɔgɔ kɛnɛma to o yɛrɛ wulila ko mɔgɔ kɛnɛma min tɛ o taara fɔ ko drogue b'olu joli la o tuma an bɛ taa min. An bɛ n'i ɲininka mun de bɛ ka sisan jeunes bila te wuli la ka taa sɔgɔma fo sufɛ. Baratanya de b'a la parce que mɔgɔw bɛ wuli sɔgɔma u bɛ taga baara ɲini diplôme bɛ mɔgɔw bolo diplôme bɛ minnu bolo fan bɛɛ fɛ i bɛ taa sɔrɔ bac bɛ dɔw bolo DEF bɛ dɔw bolo transit diplôme bɛ dɔw bolo olu y'a 2 ans 4 ans kɛ u ka attestation b'u bolo mais bulo tɛ yen nɔ i bɛ wuli i bɛ t'i ka papier déposer u bɛ ka papier minɛ u b'a lajɛ et puis tout a bɛ tila ka segin ka na ko fu de don quoi i m'a ye mɔgɔw kɔni bɛ baara ɲini na u bɛ ka baara ɲini baratanya de bɛ ka mɔgɔw bila te wuli la sinon ni baara bɛ yen nɔ sisan dɔn a man di mɔgɔ si ye ka tile y'i sigi parce que kuma dɔw la n'i y'a mɛn i bɛ te sigi n ko fana wari de b'i bolo te wari t'i bolo i sigilen don da la ten tɔ a bɛ sigi cogo di f'i ka kɛ fɛn dɔ de la i m'a faamu taa ɲini ka di bɛɛ ye u b'a lajɛ u k'u tɛgɛ bɔ ko u ka fantandenw dɛmɛ o de y'a dan ye toro ne yɛrɛ kɔni bolo dɛ. Mɔgɔw bɛ musomanninw caman bɛ to k'a fɔ ko cɛmannin minnu bɛ sigi da la ko ka te wuli k'a caman k'i bɛ taa sɔrɔ ko fugariw dɔw bɛ fugariden don est-ce que o kuma tiɲɛ. Minnu b'o fɔ bon a bɛ se ka kɛ olu ye fugariden ye sinon e tɛ mɔgɔ min position na e bɛ se k'a dɔn cogo di ko ye fugari ye ko tɛ fugari ye donc ni fugariden tɛmɛna ka mɔgɔ sigilen to te min na a bɛ k'a kɔnɔ ko ani bɛɛ ye fɛn suguya kelen kan alors que aw tɛ fɛn suguya kelen mɔgɔ dɔw sigilen te wuli la fugariya tɛ quoi i m'a faamuya fugariya tɛ donc olu minnu fana bɛ yen n'u bɛ va-et-vient mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ va-et-vient na ka sɔrɔ u tɛ ko la voilà donc minnu bɛ sigi te wuli la da la te wuli tɛ fugariya ye donc i bɛ taa sɔrɔ a moment de ka gɛlɛn u bolo donc sani i ka wuli i ka taa sonyani kɛ ou bien i ka taa bingani ni fɛnw kɛ donc i b'i sigi i ka da la i b'i ka te wuli en même temps i bɛ k'i ka baara ɲini donc ni nɔgɔya nana don min na
ko baarago sera ka ɲɛ sɔrɔ donc tobili tantan tɛ yen donc tobili yɛrɛ a base yɛrɛ baarakɛbaliya dɔrɔn de don baaratanya de don i m'a faamuya donc jeunes b'a la ka baara ɲini baara de t'a la ka se ka sɔrɔ donc minnu fana y'a sɔrɔ u ka caya tɛ minnu m'a sɔrɔ olu ka fugariya tɛ donc baaratanya de bɛ ka bɛɛ bila la voilà donc an bɛ dugawu de kɛ sisan minnu ma baara sɔrɔ ala ka baara nɔgɔya bɛɛ voilà o de don quoi. conseil jumɛn bɛ bolo sisan ka di cɛmannin minnu ma minnu bɛ te wuli n'u tɛ baara la mɔgɔw bɛ ka f'u ma ko fini fɛn jogo na sugu bɛɛ bɛ ka f'u ma conseil jumɛn. ayi conseil kelen bɛ ne bolo donc minnu bɛ yɛrɛ ko u sigilen don teminɛ kunna c'est vrai u bɛ ka baara ɲini u tɛ ka baara sɔrɔ n bɛ ka kuma n'olu ye minnu bɛ k'u sigi teminɛ kunna n'u mago tɛ baara la n tɛ kuma n'olu ye yɛrɛ donc olu hakilina de mais minnu bɛ teminɛ kunna ni baarako de bɛ k'u bila a la fɔlɔ en attendant sani baara ka sɔrɔ donc an bɛ dugawu de kɛ i m'a faamuya donc bɛɛ k'i patienter mɔgɔw bɛ min f'u ma u kana o lamɛn quoi donc olu de b'u yɛrɛ dɔn mɔgɔw b'u hakilinata de fɔ ani e hakilinata u tɛ kelen ye quoi sinon fɛnɛ fana baara don dɛ wa a ma ka sɔrɔ ka wuli k'i sigi teminɛ kunna fo su bɛna min fɛ a ma misɛn dɛ bulon don dɛ. k'a fɔra ko cɛmannin minnu bɛ sigi gɛrɛn na ko ka te wuli k'i bɛ taa sɔrɔ k'a bɛɛ dɛlɛn a tila bɛɛ zo est-ce que o kuma in tiɲɛ. bon kuma in na tiɲɛ b'a la nkalon b'a la dɔw bɛ yen olu bɛ tilen ka te wuli i b'a sɔrɔ ci de t'olu la mais dɔw bɛ yen olu bɛ taa baara kɛ u bɛ segin ka na u bɛna te min waati dɔw kɔnɔna na tila ka segin ka taa baarakɛyɔrɔ la tuguni bon donc temina bɛɛ tɛ fɛn ye ne bolo quoi moi personnellement parce que ne b'a dɔn fɛn min don chefiki b'a dɔn n ye dɔnniya la ne kɔni sincèrement ne bɛ baara la alhamdulilayi ne ye kalan min kɛ ne m'o baara kɛ dɛ mais ne wulila ka don sugu kɔnɔ ka taa ɲɛɲini ne tun bɛ maçon wɛrɛw baaraw bɛɛ kɛ an dɔ kɛ manœuvrew la an bɛ to kɛ an bɛ tila ka na sigi an man ka te wari bɔ a don te la an ma sigi mais ni baara sɔrɔla an bɛ taa baara kɛ donc baarakɛbali bɛɛ tɛ fɛnɛya ye quoi mɔgɔ ma baara d'e ma e yɛrɛ ma wuli ka taa fɛn dɔ ɲini i yɛrɛ ye e sigilen bɛ teminɛ mun na o t'a d'e ma koyi parce que e sigilen don negela b'e la i bɛ sunkuru tigɛ o cɛ yɛrɛ n'i sera 16 ans ma bi bi in na a bɛɛ ye sunkuru tigɛla ye. min f'i ye o fana y'a taabolo fila de don i b'a dɔn musomanin dɔw bɛ yen waritigi ka d'u ye mais dɔw bɛ yen rappeurs de ka d'u ye k'i ko k'i jɛ k'i parali. o tuma e ye rappeur de ye. ne tɛ rappeur ye ne ye min ye b'a dɔn wa ne bɛ rappeur ka côté la tuma dɔ la wa tuma dɔ la ne bɛ bolokɛlaw ka côté la tuma dɔ la non karala ka kuma tigɛli o kuma n'a fɔ cogo de don u bɛ ka kuma ni logique de ou bien parce que musomanin dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu de ka cɛw kolen jɛlen parilen o dɔrɔn de ka d'olu ye bon dɔw bɛ yen cɛ yɛrɛ ka to ka wari bɔ ka d'olu ma olu de ka d'olu ye bon n'i nana anw fɛ yen nɔ a système bɛɛ b'an bolo an dɔ ka bɛɛ la o an bɛ bloqué an b'an ka jetons ɲini bon n'i ko ko ka jɛ fana o duman b'an bolo k'i tapase k'i minɛ ka dɔw ye. a b'i n'a fɔ i ka kuma na e ye gɔn kɛ ka gɔnfari ma kɛ gɔnkɔrɔ yɛrɛ de bɛ bɔ. ne m'o de fɛ ne ko ne dɔnniya bɛɛ la kelen kelen ya non o tɛ pewu mais an n'an ta bɛɛ wala an bɛ bloqué quoi i m'a fɔ ba. mɔgɔw dun ko jamana kɔnɔ ko mali yɛrɛ kɔnɔ ko baara tɛ k'o de bɛ k'a to jeunes bila jouet ni drogue ta ninnu ni baarakɛbaliya ninnu ka tile bɛ ban te min na ko te daga yɛrɛ tɛ jigin ko dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u ye te den kelen kɛ daga la k'u b'o wuli fo vɛ o ye tiɲɛ. bon o yɔrɔ in kɔni na ne bɛna min fɔ mɔgɔw ye jamana tɛ se ka baara di jamana kɔnɔden bɛɛ ma est ce que gouvernement bɛ se ka bɛɛ ta baara la o bɛ se ka kɛ e bɛ jamana jumɛn dɔ diɲɛ kɔnɔ ko gouvernement de kɛlen don ka jamanaden bɛɛ ta baara la maliyɛn denw ni ko an ka cɛ an m'an yɛrɛ fusa baara ma i bɛ dɔ bila sɛnɛ la bi a b'a fɔ ka taa kɛ i bɛ dɔ bila k'a ka taa mɔden furakɛ bi a b'a fɔ ka taa kɛ ko k'an sigi dɔrɔn ka wari nɔma sɔrɔlen sɔrɔ bɛɛ ko fɔ an kɛ biro baarakɛla ye ala ma bɛɛ da biro baara kɔnɔ ka na kaw ye n bɛ min fɔ mɔgɔw ye jeunes ka fuwara dabila quoi dɔw ta ye fuwara ye dɔw ta ye dɛsɛ mais minnu ta ye fuwara ye u ka fuwara dabila wa wuli ka taa ɲɛɲini i ka kalan i ka diplôme kɛ i m'a baara sɔrɔ o t'a bali i ka fɛn dɔ kɛ kɛrɛfɛ fɛn dɔ kɛ kɛrɛfɛ an ka ni dossier déposé kɛra i bɛ t'i ka dossier déposé n'i y'a sɔrɔ i b'a kɛ n'i m'a sɔrɔ fana o kelen don ni jamana mɔgɔ bɛ ko ye mɔgɔw la sa baara la a tɛ bɛɛ ta o mɔgɔ hakɛ dɔ de b'a bolo a fɔ bon min ni mɔgɔ hakɛ de ta n bɛ se ka mɔgɔ 1000 mɔgɔ 2000 ta mais mɔgɔ da min ta dossier déposé i b'a sɔrɔ a tɛ ni mɔgɔ 20 ye o bɛɛ bɛ se ka taa donc o la min garisɛgɛ y'a sɔrɔ olu de b'a ta a bɛ se ka relation y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la diɲɛ fan bɛɛ relation bɛ ko bɛɛ la hali an yɛrɛ minnu filɛ yan nɔ an sigilen bɛ yan cogo min mɔgɔ sɔrɔ relation sera mɔgɔw yan koyi o diɲɛ ko bɛɛ donc o hakilina min bɛ mɔgɔw kunna ne kɔni bolo mɔgɔw k'u bɔ yen tiɲɛna jamana in kɔni jamana in sɛgɛnna bon mɔgɔ caman ye jamana in tiɲɛ yan'a ka se bi ma quoi donc n'a ma ɲɛ sera bi ma an ka jɛ an k'a faamuya n'a hakili ye an kana ko kɛ ni dusu ye an ka taa ni kow ye dɔɔni bɛɛ ni hakilina don ne kɔni bolo mais ni mɔgɔw fana y'u sigi ka jamana yɛrɛ taabolo yɛrɛ lajɛ jamana yɛrɛ bɛ système mun kan jamana fɔlɔlama n'a sanama donc i k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na quoi mais i yɛrɛ sigi i yɛrɛ ta e ta ye min ye e se ye min yɛrɛ
kana fɔ ko mɔgɔ min ɲɛ fɛrɛ o to yen e yɛrɛ se min ye jamana ko la e k'o kɛ quoi. Conseil jumɛn bɛ bolo k'a di cɛmannin minnu ma minnu kɛlen k'u bolo fila ta k'a da u sen kan ko n'olu ma baara kɛ bureau kɔnɔ olu tɛ baara kɛ. Conseil kɔni ne bolo ka f'u ɲɛna o kɔni ka min f'u ye u sigilen bɛ o minɛ u k'o dabila fa y'u ta depuis u fitinin depuis u bɔbaraw bɛ dugu ma fo ka n'u kɔrɔbaya e bɛ don ekɔli la i fa de b'i ka ekɔli sara depuis fitinin ni i ba de b'a sara ekɔlita wari bɛ d'i ma fo ka n'i kɔrɔbayara i sɔngɔ bɛ d'i ma e kɔrɔbayara e ma gouvernement b'e ta i fa min ye wari don la i miiri o la o y'a ka wari ɲini cogo min na ka don i la koyi e fa min ye wari don i la a bɛɛ tɛ biri kɔnɔ baarakɛla yɛrɛ dɔw fa taara wari ɲini cogo min na ka na d'u ma n'i y'a bɔ ka yir'u la u tɛ da la quoi donc u ka dɔn n'u sigi gouvernement i fa ye degun min k'i nɔfɛ dɛ i miiri e fana kan ka fɛn dɔ kɛ ka segin ka na so kɔnɔ de fa ni ba min bɛ yen i kan ka taa dɔ ɲini ka na d'olu de ma mais gouvernement y'a don tan gouvernement ma bɔ tan o ye gouvernement ta mais e yɛrɛ ta ye min ye wuli k'o kɛ o de y'i se ye i bɛ se ka min kɛ o kɛ i ka tɔw ta to yen parce que an caman bɛ yan nɔ dɔgɔ bi bɛ na min bɛ impôt sara jamana yɛrɛ voilà a bɛɛ tɛ se ka fɔ quoi donc an k'a dɔw to diko la dɔw bɛ gouvernement na dɛ mais belebeleba yɛrɛ fana na dɛ. Todi ta y'o expliquer an y'o faamu. Belebeleba bɛ Malien yɛrɛ la. Dɔw fɔ la sa. n bɛna min f'i ye sa Malien yɛrɛ filɛ nin Malien yɛrɛ ka dɔgɔ Malien min b'a ka taxe sara a ɲɛ ma. Ka jumɛn sara. Malien min b'a ka taxe sara a ɲɛ 40 ma. Malien min b'a ka courant sara a ɲɛ 40 ma o Malien ka dɔgɔ Malien dɔw i bɛ taa du caman kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛɛ tɛ se ka fɔ koyi an caman ka dɔgɔ min bɛ courant sara a ɲɛ 40 ma o yɛrɛ ye courant yɛrɛ fɔlɔ. O y'a waritigiw ko waa fantanw. Fantanw yɛrɛ yɔrɔ an bɛ ka kulo ko courant dɛ du dɔw bɛ yen an tɛ courant yɛrɛ sara yɛrɛ. O to pe énergie bɛ du dɔw kɔnɔ courant tɛ sara. Ko énergie mɔgɔw ko 19 heures d'alimentation qu'est-ce qui a kɛra. Bon ni waati kɔni na an bɛ ka ye fɔlɔ dans ces 2 jours ka daminɛ kunun na ka na bila bi la an bɛ ka ye. C'est sûr. C'est sûr. Ne yɛrɛ dalen b'o. Ne dalen min ye an bɛɛ bɛ ka ye hali an filɛ yɔrɔ min na sisan courant bɛ yen sinon ni waati tɛ courant sɔrɔ yen. N'u y'a fɔ n'u bɛna laban kelen tɛ dɛ. Kuma e dalen t'a la. Ne dalen yɛrɛ t'a la yɛrɛ. Cogo di tan. Courant u bɛ se k'a fɔ sisan nɔ k'u bɛ courant bila ka na tan semaine 1 semaine 2 wɔɔrɔ u b'a tigɛ o y'a ban u bɛ se ka kalo yɛrɛ di dɔw ma courant yɛrɛ t'i ye yɛrɛ ni groupe t'i bolo walima panneau t'i bolo i b'i sigi dibi la ten tɔ ni fɛn dɔw fana bɛ ka frigo kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ ko ni courant tɛ k'olu se ka fɛnkɛ wa fɛn tiɲɛ taw olu bɛɛ tɛ tiɲɛ o tɛ mago salen yan tɛ ka wari bɛɛ tiɲɛnen yan. A fɔra ko cɛmannin filɛ ko ka jɛ ka d'a ye daga sunɔgɔ ka d'a ye k'a ɲɔgɔn fini an tɛ quartier la kuma ye tiɲɛ. Bon Malien ka kuma tɛ hali ni min bɛ bureau kɔnɔ bi wo ye fɛnɛ ye o Malien ka kuma ye donc o tɛ bala na. Ko go ina ko tuguni fana ko go bɛ finiya ne fɛ kojugu ko surtout cɛ min bɛ muso fulo o kuma ye tiɲɛ. Mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ fulo wa mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ fulo n'i ye ko cɛ min bɛ muso fulo muso yɛrɛ b'a dɔn ko i bɛ se ka sɔrɔ ka kuma man tɛ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ fulo e yɛrɛ b'o dɔn sisan ni ne nana san an jɔ e ma n ko karisa n'i kɛra n fɛ n bɛ nin d'i ma tan n bɛ mobili d'i ma n bɛ nin d'i ma tan e bɛ se ka ne laminɛ ne tɛ est ce que e bɛ se ka sɔn ne ka kuma ni e ne tilala o kuma na e bɛ dɔ fɔ ne ma ne kɔfɛ o e b'a fɔ ko nin cɛnin yɛrɛ ye nin bɛ ka nin kɛ tan nin bɛ ka ne t'a fɔ wa. Ne balimakɛ dɔw dun ko k'e ka jogo ye dɛ ko surtout ko cɛ verre donna nin. Bon olu bɛɛ bɛ bo don mun ta b'a ɲɛ taara ka o de dɔnnen don. Ne fa e kuma kɛ ɲɛ yɛrɛ b'a yira k'e yɛrɛ ye premier ye dɛ. Bon premier ni deuxième o t'a la o olu bɛɛ kɔni bɛ bo don mun ta b'a ɲɛ taara ka o de dɔnnen don. Ka na siran sa kuma bɛ kuma. E t'a dɔn de. Ayi ne t'a dɔn dɛ ne de bɛ fɛ e ka fɔ. Non parce que surtout a fɔra ko chèque tɔgɔ yɛrɛ de fɔra. A bɛɛ taara ka da chèque tɔgɔ de n tɔgɔ ma da ko chèque dɔrɔn tɔgɔ caman ba de bɛ yen. Bon a bɛ se ka kɛ. I ka gɛrɛnadonw k'i bɛ se tebulu la de ko dun ye fɛnɛya baara de k'a bɛ sɔrɔ k'e yɛrɛ ye fɛnɛya ni tiɲɛ yɛrɛ i ka gɛrɛnadonw de ko. Ni tebulu yɛrɛ fɛnɛya ye minnu sigi ka wuli minnu ka baara bɛnnen n'a feereli ma dun olu ta ye jumɛn. Olu ka wari de. Mais tebulila ɲɔgɔnna waritigi de bɛ yan tebulila ɲɔgɔnna waritigi tɛ yen don o don i sigilen don ka tebuli i sigilen don ka don o don i bɛ tɛ san ka wuli aw sigi o sigi o wari de bɛ kun ni waritigi bɛ se ka wuli a fɛnɛ tɛ se ka tebuli yan fɛnɛ mɔdɛli masa i b'o de fɔ ne ye. Aw de b'a dɔn parce que anw ye muso an tɛ foyi dɔn cɛw ka tebuli na an tɛ foyi de dɔn a la an nana anw fana de b'a fɔ aw ɲɛna mun don.
mais musoman mun fana ne fana bɛ ɲininka ne bɛ sigi ɲininka musoman mun fana tɛ taa baara kɛ u sigilen don ten tɔ karisa b'a kɛ olu fana ta cogo di i n'a fɔ e yɛrɛ ne kɔni bɛ dɔ la sa n tɛ ne ka bulon la nin e bɛ ka bulon la an fana bɛ tobili na se tobili y'an ka bulon ye ne fa tobili tɛ maa si ka bulon ye non tobili ye mɔgɔ ka bulon ye dɛ o tobili tɛ maa si de ka bulon ye mais ni fɛn tɛ yen nɔ ne y'o de fɛ ni fɛn tɛ yen est-ce que te bɛ se ka wuli wa te feerelaw bɛ yen nɔ ou bien te feerelaw bɛ yen ni fɛn tɛ yen te tɛ se ka wuli o Mamadou Sila awɔ mɔgɔ ko min bɛ sɛnɛ e bɛ se ka dɔ fɔ an ye a la sisan awɔ n bɛ se ka dɔ fɔ a la parce que ne yɛrɛ ye rappeur de i m'a faamu mɔgɔw bɛ ka taga studio la an ka cɛ kow yɛrɛ gɛlɛyalen don fan bɛɛ fɛ n'a fɔra k'olu fana ka na dɔɔni tigɛ an fana ka mugan na courant tigɛ ko in yɛrɛ la n'i ko k'i bɛ prise yɛrɛ kɛ studio la imagine ni courant tɛ yen f'a ka essence kɛ groupe la ou bien f'a ka moyen dɔ ɲini pour que a ka se ka baara kɛ ou bien a ka se ka clip tournage kɛ f'a ka moyen dɔ de ɲini o courant tɛ ka sɔrɔ an bɛ k'an patienter an tɛ k'an ta sɔrɔ k'u bɛna mugan minɛ an na jamana jɔn bɛna k'an ka cotiser Madina cɛ o fana o man ɲi dɛ parce que hali n'aw cotisera sa k'aw ka mugan in bila ka taa sanfɛ mɔgɔ ninnu u b'a tila u denw de bɛ tila tun ka taa bouteille ta boîte la an bɛ tila ka taa an sigi k'u lajɛ. bɛ mɔgɔ kan sɛgɛ bɛ mɔgɔ kan funteni yɛrɛ bɛ an ka musokɔrɔba min yɛrɛ lata salo ɲɔgɔnna ninnu na ni courant tigɛ in yɛrɛ sababu nɔfɛ donc an sigila an bɛ sigi ka nin bɛɛ lajɛ k'a fɔ tuguni an bɛna sigi tuguni gɛlɛya bɛ yen k'an bɛna an ka mugan tigɛ tiɲɛ na kɔni an ka plan ninnu an ka tugu ka d'an ye tugu ni miiri ka tugu yɛrɛ pendant san kɔnɔ combien de jours bɛ yen 300 combien de jours ni miiri ka mugan bila a bɛ taa combien a bɛ taa bin joli ma donc n'i y'o calculer ka bila o bɛ nafa min ɲɛ e yɛrɛ b'a dɔn n'i bɛ dɛsɛ la gouvernement tɛna n'i dɛmɛ foyi tɛna n'i dɛmɛ donc mugan kɔni o k'o to yen n'o tun kɛra n'a daminɛni o kanu tun b'an na waati la mais sisan kɔni tɔɔrɔla zoro bɛɛ b'a yɛrɛ ye. e ka mugan bɛ ka taa a tɛ ka bɛn e ma yɛrɛ dɛ. bɛɛ ma sisan kɛra bɛɛ ju ye an tɛ taa yɔrɔ si. e ka segin kuma in kan. bɛɛ ju ye. a tɛ taa yɔrɔ la. bɛɛ tɔw ju bɛ sɛgɛn la. mais an bɛ yɔrɔ min na sisan fɔlɔ la an b'a fɔ k'u bɛ se ka ɲɛnabɔ mais sisan kɔni o tɛ se ka ɲɛnabɔ tan tɛ dɛ bɛɛ y'a yɛrɛ ye n'i bɛ sigi bobara kan i sigi bobara kan n'i bɛ taa ɲɛɲini i tɛ taa ɲɛɲini i bɛ ja bɛɛ de kɔ k'i ta ɲɛɲini e tila k'a fɔ ko bolo ka jɔ télévision ko nin wari bɛ Mali budget kɔnɔ. an m'an mɛn. bon n'e tɛ fɛn kalama la u bɛ na e ka mugan ta ka taa bɔ a kɔnɔ a gɛrɛ dɔ fɔ ko e bɛ bɔra ka taa wari ɲini sugu kɔnɔ ka tila ka na bila so kɔnɔ dɔ bɛ ka na bɔ dɔɔnin ka taa mako ɲɛ a la. bon wa ne ta in to yen dɛ. ne ta in dun tɛna to yen dɛ n'i taara translation kɛ sisan o b'a bɔ a la. ayi dɛ a ma daminɛ fɔlɔ o. a bɛna daminɛ o. an y'an ka mécontent yir'u la o. u b'a dɔn ko nɔgɔ ka ca ni u ye nin kelen na o. kuma fɛn ka ca ni u ye. parce que o wari ko ye maa si tɛ sɔn k'u ta. a daminɛ ko in daminɛ u tun ka d'an ye trop mais sisan kuma bɛ ka taa tugun halisa u ka d'an ye koyi mais kuma bɛ fɛ ka tigɛ a fɔbaga la de u kana to kuma ka tigɛ a fɔbaga la quoi. i m'a faamu u ka kan ka mugan in to yen sinon kuma bɛ tigɛ a fɔbaga ni kuma tigɛra a fɔbaga la dɔrɔn a ma ɲi o ka jugu n'a bɛɛ ye. ne kɔni bɛ se ka hakilina di parce que jamana ko la bɛɛ ni hakilina de don bon ne kɔni ta mugan tɛ quoi mais mugan in bɛna kɛ fɛn min ye ne ɲɛ b'o de la quoi. i m'a faamu a bɛna k'a kɛcogo la a tɛna k'a kɛcogo la minnu b'a fɔ k'a tɛna k'a kɛcogo la o n'u ka raison don parce que dɔw y'a kɛ ka tɛmɛ olu ta i b'a sɔrɔ olu ta ma taa sira fɛ mais bi ni ye gouvernement mɔgɔ sera an ka mugan ma an ye san caman kɛ Mali in kɔnɔ mugan tɛ tigɛ an kun dɛ e yɛrɛ bɛ yen mugan ma deli ka tigɛ ka kiiri la fo e yɛrɛ min filɛ nin. wala a ma deli ka tigɛ. a ma deli ka kɛ o bɛ mais ni gouvernement kelen ka fɔ ko bɛɛ bɛ mugan tigɛ ka kiiri la i b'a sɔrɔ a ɲɛci de bɛ yen bon u y'a fɔ ka daga ko jamana bɛ gɛlɛya la ko an ye sira dɔ de tagama depuis a daminɛ waati Asimi y'a fɔ Maliyɛn mais Maliyɛn caman ye fitiri wale de parce que Maliyɛn ɲina ka di ko bon aw an ka baara dɔ daminɛ n'an y'a daminɛ a tɛ taa gɛlɛya kɔ dɛ mais n'a gɛlɛya nana an b'a kun ɲɔgɔn fɛ Maliyɛn ye président joli la ta n'a Asimi ka na a tɛ ten. i bɛ se k'i sita ye. a tɛ ten i bɛ ka jɔnkuna nana Sanogo fana nana o tɛ mɔgɔ naani ya mais a bɛɛ sɔrɔla mun fɛ ko jamana bɛ guerre la guerre de t'a fan baden yɛrɛ ya bon ko jamana bɛ guerre la sɔrɔsiw tun bɛ mun fɔ ko kɛlɛkɛminɛn t'an bolo effectif t'an bolo ou bien ko munition tɛ yen foyi tɛ yen mais bi kɔni hali ni ɲɛ ci k'u tulo ci autorité minnu b'an kunna bi bi in na u nana ni sisan cɛ kɛlɛkɛminɛn minnu donna Mali in kɔnɔ yan an bɛɛ b'a dɔn. armée mɔgɔw olu ko k'u tun b'u daga sunɔgɔ o tɛ ne yɛrɛ ka kuma yɛrɛ o ye sɔrɔsiw yɛrɛ ka kuma ye k'u tun bɛ san kalo 12 olu bɛ daga sunɔgɔ la baara tɛ yen mais bi a caman bɛ baara la dɛ ale anw yɛrɛ minnu filɛ an bɛ gudɔrɔnda la mobili caman bɛ tigɛ an ɲɛna yan dɛ mobili kura baden mais depuis Ala y'an d'an ma deli ka dɔw ye ni film tɛ mais o bɛ tɛmɛ an ɲɛna gudɔrɔnda in na olu wariw bɛ bɔ min guerre par jour guerre min filɛ an bɛ guerre min na an bɛ guerre la san kɔnɔ diɲɛ don o don wari min bɛ guerre la
wari min don guerre la a ka ca ne essence bɛ ta sɔrɔsiw ka sara bɛ bɔ a la dumuniw bɛ kɛ bon minnu bɛ san n ka bɛɛ wari da a tɛ d'a ma fɔlɔ bolo dilanyɔrɔ t'an bolo yan o saga dilanyɔrɔ bɛ yan n m'a sanni donc ni jamana nana kɔrɔlen mɔgɔ min bɛ ka 20 tigɛ o nana ko bɔ karisa ne mago b'a ka 20 na bi parce que ne jamana bɛ degun na jamana n'a ɲɛna a juguyara a kɛra fɛn fɛn an de b'a kɔnɔ koyi sinon minnu bɛ sanfɛ olu tɛ koyi olu bɛ k'an diriger de pour que a kɛ a ka ɲɛ parce que jamakulu tɛ se ka jama diriger a bɛ di mɔgɔ hakɛya dɔw de ma olu de b'a diriger peut-être dɔw y'a kɛ certes a ma ɲɛ parce que hali n'i y'a mɛn an bɛ gɛlɛya fɛn kɔnɔ bi kuranko crise ni fɛn ninnu i b'a sɔrɔ dɔw de tɛmɛna olu de m'a kɛ ka ɲɛ sinon an filɛ kuranko crise min kɔnɔ bi san kun t'an sɔrɔ a kɔnɔ minnu tɛmɛna n'olu kun y'a kɛ k'a kɛ a kɛcogo la a kun bɛ fɛngɛ mais minnu b'a fɔ ko gouvernement ka ja sara kɔ est ce que olu bɛ kuma min fɔ olu b'a dɔn wa 20 sara a tɛ o ɲɔgɔn ko dɛmɛ de mais pour k'an dɛmɛ u bɛ se ka nɛgɛ fɛn kelen min ye n'o nana ni courant ɲuman ye an bɛ k'an ka blé sɔrɔ u bɛ se k'an 20 sɔrɔ mais courant tɛ yen courant ɲuman tɛ ka na ko bɛ 20 tigɛ an ka fɛn na a tɛ se ka ɲɛnabɔ ayi ni courant ɲuman bɛ yen min k'an ka blé sɔrɔ hali n'o ko 100 ma d'o ma mais courant ɲuman tɛ yen n tɛ k'an ka blé sɔrɔ n tɛ dɔrɔmɛ 1 di a bɛ na cogo di wa fɔlɔ gouvernement kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka i bɛ taa sɔrɔ gouvernement kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka 2 millions ta par mois a ka ca n'i y'olu 2 millions kelen tigɛra bila a bɛ Mali bɛɛ sɔrɔ a ma se ka san mɔgɔ ko se ka mɔgɔ ka bɔ ko u bɛ se ka bɔ ko position wɛrɛ min ni Orange Money ta tɛ kelen ye hali u tun to n'an ye baara sɔrɔ o b'a sɔrɔ ka 20 tigɛ quoi e tɛ baara la fɔlɔ an tɛ baara la fɔlɔ an bɛ ekɔli la 20 tigɛli a bɛ ka mun k'aw la dɛ a b'an faga yɛrɛ de dɔrɔmɛ 20 a b'an faga n'aw fɔra 100 dun n'an fɔra 100 an kun b'an ta kɛ lettre ni ci aw tɛ dɛsɛ lettre ci la an tɛ dɛsɛ o la a kɛra mɔgɔ bɛɛ bɛ taa ko k'aw jɛgɛ o da kɛ awɔ an kun b'a ko ka lettre ni ci dɔrɔn a banna sisan ninnu fila ko 20 tigɛ a tɛ ka diya o le donc a bɛ ka diya e kun minɛ e k'o fɔ an ye tan ne kɔni ne y'o kuma fɔ o de la n ko 20 tɛ ne bɛ ka 20 bɔ o tɛ koyi ne ɲɛ b'a la 20 bɛna ta kɛ fɛn min yɛrɛ ne ɲɛ b'o de la e ɲɛ b'a la e ka expliquer e ɲɛ mɔgɔ bɛ ka ta kɛ mun ye yɛrɛ e k'a fɔ a bɛna taa don mun na parce que a ye ne yɛrɛ mun dina mun jɔlen ne t'a kala e ka expliquer bon 20 ta yɔrɔ ka ca ne fɔ premier ministre yɛrɛ ka kuma na a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ an ka 20 in k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ kuranko gɛlɛya la kuran bɛ bi kuran filɛ nin kalo in kɔnɔna na d'ici nin 2 jours kɔnɔna na kuran bɛ yen o bɛ donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko kuran bɛ se ka sɔrɔ ka dɔ b'a tigɛtigɛliba in na mais i b'a sɔrɔ a wari de ka ca gouvernement ma o de la a m'a bɛɛ don a la mais nin sunkalo kɔnɔna in na a bɛ n'a fɔ olu koron wari min bɛ se ka kɛ an bɛ se ka kalo kelen tɛmɛ lafiya la pour que degun kana s'a ma olu koron o wari ɲini k'a bila mais n'a fɔra ko k'a don a la san kuru kara bɛɛ i b'a sɔrɔ jamana o b'a sɔrɔ ta t'o bɔ o de la u b'a tigɛ a la dɔɔni an ka dɔɔni kɛ dibi la an ka dɔɔni kɛ yɛlɛ na mais nin kalo in na u yɛrɛ ko k'u b'a d'a ma 19 heures u segin o kɔrɔ b'a la ko an ka dimi a man d'u ye parce que o b'a dɔn sunkalo na degun bɛ bɛɛ kan donc a b'a fɔ an ka degun in man d'u ye o de la u y'u koron ka wari dɔ ɲini ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka nin kalo latɛmɛ lafiya la ne tɛ jigin ninnu na koyi ne tɛ jigin ninnu na minnu y'a kɛ ka tɛmɛ dɛ n'u m'a kɛ a kɛcogo la dɛ ne bɛ jigin olu de la Seydou Kota wayi a y'an dɛmɛ kuranko la parce que hali n'i ma ɲɛ hali ni jamana fɛn min kɛlen dɛmɛ kuranko la i ye caman dɛmɛ dɛ Seydou Kota ka usine bɛ yɔrɔ min na a ye kuran n'a fɛ yen kuran b'a ka usine bɔ fo k'a tɔ to a ko bon a ye yamaruya ɲini kuran min bɛ to ale b'a servi a ka usine kɛrɛfɛ mɔgɔw la ça c'est o patriotisme ya dɔ ye a ka wari a tun bɛ se k'a to yen a yɛrɛ ɲuman ale bɛ retraite la ale ka wari hali n'a ma baara la a bɛ se ka a bɛ min sɔrɔ c'est plus d'1 milliard mais munna a y'a ta ka na a bɛ investir jamana kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ koyi parce que o ye k'a na ka courage bɔ jamana kɔnɔdenw na an ka jɛ an bɛɛ ka dɔ kɛ jamana ye o de ale se jamanako la o de ale se jamanako la donc ale bɛ fɛ k'o yɛrɛ ka courage don tɔw la sinon caman nana caman bɛ Mali kɔnɔ miliyari baden b'u kun dɛ an bɛ k'a ye o an tɛ ka se ka nafa don tɔ Mali kun i b'a sɔrɔ caman bɛ to ka miliyari investir jamana wɛrɛw la kɔfɛ wɛrɛw la donc u bɛ taa investir jamana wɛrɛw la a ma yɛrɛ wari tɛ don Mali kɔnɔ mais ni dɔ nana kɛ Mali kɔnɔ an bɛ k'a ye non fierté donc ne bɛ maliyɛnw fo donc u ka Seydou Keita encourager a ka nin ko in na quoi gouvernement yɛrɛ fana ka jɔ a jɔyɔrɔ la se ye min ye ka Seydou Keita pousser nin ko in na u k'o kɛ ni exemple ɲɔgɔnna caman ka ɲi jamana in kɔnɔ Mali mɔgɔ bɛ nin ɲɔgɔnna caman na quoi bon min fɔ maliyɛnw fana ye u k'u hakili sigi k'o ye dɔɔni de bon i tɛ yɛrɛ sɔrɔ f'i ka sɛgɛn dɛ donc sɛgɛn an ka kun a tɛ foyi kɛ ne yɛrɛ min filɛ nin ne tun bɛ min sɔrɔ par mois bi hali ne t'a kilancɛ sɔrɔ walayi a bɛ fɔ dɔ bɔra la min bɛ de fɛ ne bɛ min sɔrɔ par mois hali ne t'a kilancɛ sɔrɔ cɛkɔrɔba camanba de bɔra la mais o bɛɛ n'a ta ne ma wuli jamana kama o
i m'a faamuya o tɛ parti pris ko jamana tɛ dɔrɔmɛ kelen nabɔ n'o tɛ baara kɛ gouvernement kɔnɔ n'o ye kɛn yɛrɛ ye de i m'a faamuya n'o ye kɛn yɛrɛ ye gouvernement tɛ dɔrɔmɛ kelen naba n'o ye kɛn yɛrɛ ye de. te wuli b'a kɔnɔ mugan minɛ b'a kɔnɔ donc o de b'a yira k'a fɔ ko Mali la ko baara tɛ donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ na Ala ma baasi foyi ka anw na n'o ye aw ka animatrice Dina donc aw bɛɛ bye bye.